sɔgɔmada in na an bɛna ka na kumakan minnu dala minɛ o bɛ tali kɛ Modibo Keyita taamaɲɔgɔn dɔ la min tɔgɔ ye ko Mamadu Gologo. Ale fana miniji dɔgɔyara, Ala ka hinɛ a la, Ala ka yafa k'a ma. A ye taama dɔ kɛ ka taa Union Soudanaise RDA o tɔn sigida ni o ye section dɔ ye Masinakaw olu fɛ yen ka bɛn ni san 1963 o dabata kalo n'o ye san kalo 5nan tile 20 don ye ka taa lajɛ dɔ sigi sen kan Masina kɔnɔna na. Gologo Union Soudanaise RDA o cidenkulu tɔgɔ la ni o ye délégation ye a ye fɛn min fɔ ye an bɛna ka na o de lakali ka baro in lase aw ma Barabo Koum. Avant d'ouvrir la 3e conférence de section de Masina, yani an ka Masina tɔn sigida ka lajɛ sabanan dabɔ au nom de la direction du parti ka cidenyakulu tɔgɔ la, la délégation du bureau politique national adresse ses condoléances sincères à votre section. Parti ɲɛmɔgɔyaso o bɛ a ka sangafoli lakika kɛ ka a lase aw ka tɔn sigida ma. Et à travers elle, ani ale fana fɛ, à la famille et à tous les parents et amis du camarade Amadou Gueye, ka lase banbagatɔ somɔgɔw ma, ka a lase banbagatɔ a teriw ma, banbagatɔ Amadou Gueye a taamaɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ka sangafoli lase olu ma. Jeune militant arraché à notre section dans la nuit du 17 mai 1963. Amadou Gueye min ni o ye an ka tɔnden denmisɛnnin ye min ni Ala ye a minɛ an na kanuya kɔnɔna na. O nana ka na kɛ san 1963 o dabata kalo n'o o ye san kalo 5nan o tile 17nan su ye. Qu'il repose en paix et que la terre lui soit légère. Ala ka hinɛ ala, Ala ka dayɔrɔ suma. Le bureau politique national nous a fait l'honneur de le désigner. Parti ɲɛmɔgɔyaso o ye bonya kɛ anw ye ka anw suganti pour le représenter aux assises de votre 3e conférence de section. walsa kana a jɔyɔrɔ fa lasigili tako sabanan na min bɛ aw ka tɔn sigida ko fɔ. Nous vous donnons l'assurance que nous en sommes fiers et au nom des dirigeants nationaux de l'Union Soudanaise RDA. Ani an bɛ jigiya jɛlen k'o jira aw la fana k'a jira aw la k'a fɔ Union Soudanaise RDA a ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la jamana kɔnɔ. Nous vous adressons nos salutations fraternelles. An bɛ an ka badenya foli lase aw ma. Nous renouvelons ces salutations. An bɛ o foli ninnu lakuraya. En les insérant dans un message de félicitations et d'encouragement. Ka olu ladon cikan kɔnɔna na min ni o bɛ foli kofɔ ani lajijali kofɔ. Que nous vous apportons au nom de notre secrétaire général. An bɛ o min lase aw ma an ka tɔn o foroba-kalatigi tɔgɔ la ni o ye secrétaire général ye. Le camarade Modibo Keyita. An taamaɲɔgɔn Modibo Keyita kɔni. Quel il vient d'être décerné, comme vous le savez, le prix international Lénine de la paix. O min ni lajalifɛn ba taara k'a di ale ma i n'a fɔ a b'o kalama cogo min na ni o ye lajalifɛn ye min tɔgɔ dalen don Lénine na ni o bɛ hɛrɛ kofɔ. Cette haute promotion signifie ni ɲɛta belebele ye ni layiriwali belebele ye ni a kɔrɔ ye min ye. La consécration officielle par l'opinion mondiale dynamique de notre parti. O kɔrɔ ye k'a fɔ min ye diɲɛ kuru kara ye o bɛɛ lajɛlen de jɛnnen don ni an ka parti a tagabolo ye. De sa combativité constante. Diɲɛ bɛɛ lajɛlen jɛlen don ni a ka cɛsiri ye tuma bɛɛ lajɛlen na. De sa clairvoyance. Ni a ka kɔlɔsili jɛlen ye. De la justesse de sa doctrine. A bɛ kalansen min kan k'a jira k'a fɔ k'o tilennen don. Et enfin de son engagement inconditionnel. Ani a ka cɛsiri min bɛ yen ni o dulonnen tɛ fosi den kelen na. Dans la lutte menée par l'ensemble des forces progressistes de l'humanité. Kɛlɛw la kɛlɛ minnu ni olu sigira sen kan adamadenya kulu fɛ minnu ni o bɛ ɲɛfɛtali kofɔ. À travers votre conférence. Aw ka lajɛ in sababu la. Nous saluons fraternellement aussi tous les militants de votre secte. An bɛ foli lase badenya foli k'a lase tɔndenw bɛɛ lajɛlen ma minnu bɛ aw ka marabada in kɔnɔna na n'o ye cercle ye. Pour la contribution que chacun d'eux a apportée pour renforcer le parti. Ka a sababu kɛ u bɛɛ kelen kelen seko damayira kɛra min ye n'u nana n'o ye walasa ka parti ka a dili don k'a barika bonya. Et consolider sa notoriété au sein des forces populaires et démocratiques du monde entier. Ani ka se ka dɔ fara parti a mankutu ani a yankan kan faso jamakulu olu yɔrɔ faso jamakulu minnu ni olu bɛ bɛɛ ya kofɔ diɲɛ kuru kara kɔnɔna na. Camarades, taamaɲɔgɔn, le prix international Lénine de la paix. Diɲɛ selekina ni lajalifɛnba min bɛ yen ni a tɔgɔ dalen don Lénine na ni a bɛ hɛrɛ kofɔ diɲɛ kɔnɔ. Qui vient de glorifier la lutte héroïque de notre peuple. O min ni o bɔlen filɛ nin ye sisan ka nɔrɔba da an ka jamana kɔnɔdenw olu ka cɛkunbaya kɛlɛ kan. Unis et mobilisés derrière son seul parti populaire et démocratique. Ni olu jamakulu kɛlen don kelen ye ka wuli ka jɔ a ka parti kelen pe kɔfɛ min ni o bɛ jamana kɔnɔdenw tɔgɔ la n'a bɛ bɛɛ y'a ko fɔ.
notamment à travers son secrétaire général et en même temps fondateur. Karangaraniana aka foroba kalatigi ale fɛ ni ale yɛrɛ fana ye tɔn yɛrɛ a ju sigibaga dɔ ye. Doit être pour nous tous à la fois une source légitime de fierté et de satisfaction. O ka kan ka kɛ nimisi wasa belebele ye, o ka kan fana ka kɛ ɲagali fɛnba de an bɛɛ kelen kelen ta fan fɛ. Et un sujet de profonde méditation. A ka kan ka kɛ sababu ye fana an bɛɛ k'an sigi ka miiri ka tasi. Quelles leçons devons-nous en tirer en premier lieu? Fɔlɔfɔlɔ an ka kan ka kalan jumɛn de sɔrɔ nin na, an ka kan ka faamuyali jumɛn de sɔrɔ nin na fɔlɔ. J'ai déjà dit plus haut N y'a fɔ kaba kuma a daminɛ na que c'est la démonstration de la justesse de notre doctrine. Ngo nin ye an bɛ kalansen min kan k'a jira k'a fɔ ko kalansen jɛlen don, nin ye o de jiralen ye. Et l'efficacité de nos méthodes. Fɛɛrɛ minnu fana bɛ an bolo a b'a jira ko o fɛɛrɛ ninnu kolo ka gɛlɛn. De l'exactitude de notre idéologie. A b'a jira fana ko kuntilenna min bɛ an na fana ko o kuntilenna ye kuntilenna bɛnnen ye min ka ɲi, fɛn dafalen don. Car intervenant au lendemain de notre longue lutte du passé, Ka d'a kan nin bɛ kɛ tuma min na o bɛna ka na da an ye kɛlɛba minnu kɛ don tɛmɛnenw na. au lendemain de notre option historique en faveur du socialisme, A bɛna ka na da don kan don min fana kɔnɔna na ni an ye jɔsenw ta tarikuw kɔnɔna na ka ɲɛsin sɔrɔ ani fanga forobayali ma. notre courage et notre détermination, Cɛsiri ani dusu min bɛ an na. farouche d'aller de l'avant, ne saurait jamais plus être freinés. Walasa an ka se ka taa ɲɛ, o min ni o tɛ se ka lajɔ tuguni ɲɛsi ma. Donc ce prix international Lénine O la nin lajalifɛnba min kofalen filɛ nin diɲɛ selege naani kɔnɔna na n'a tɔgɔ dalen don Lénine na. nous l'acceptons comme un hommage rendu à notre pays, An bɛ sɔn o ma i n'a fɔ bonya min taara ka a lase an ka jamana ma. à notre peuple, à notre parti, Ka a lase an ka jamana kɔnɔdenw ma ka a ɲɛsin an ka parti ma. non seulement au nom de toutes les forces démocratiques et de progrès du monde entier, O kɛra fangakulu bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la minnu bɛ bɛɛya kofɔ ani minnu bɛ ɲɛta kofɔ diɲɛ kuru kara kɔnɔna na. mais aussi et surtout au nom du peuple du premier pays socialiste du monde, Nga a kɛra fɛnɛ jamakulu dɔ de tɔgɔ la, jamakulu min ni o de ye jamana fɔlɔ ye min ni a bɛ sɔrɔ ni fanga forobayali kofɔ diɲɛ kɔnɔ. au nom des premiers pionniers du socialisme mondial, A kɛra fɛnɛ mɔgɔw olu tɔgɔ la mɔgɔ kunfɔlɔ minnu ni olu de ye sɔrɔ ni fanga forobayali kofɔ diɲɛ kɔnɔ. qui ont démontré aujourd'hui, Olu minnu ye a jira bi avec suffisamment de preuves à l'appui, ka dalu caman caman da a kan minnu bɛ wasa kɛ que l'édification socialiste est la seule voie qui puisse aboutir réellement au bonheur du peuple. k'a jira k'a fɔ ko sɔrɔ ni fanga forobayali o dilanni ko o de ye sira kelen pe ye min ni o bɛ se ka kɛ sababu ye ka jamana kɔnɔdenw ka hɛrɛ lasɔrɔ. Camarades, Taamaɲɔgɔnw, tous vous avez suivi et suivez l'évolution de l'Union soudanaise RDA. aw bɛɛ lajɛlen ye a ye wa aw bɛ taa ɲɛfɛ ka a ye Union Soudanaise RDA a bɔra bolo minnu kan ka taa bolo wɛrɛ minnu kan. Tous vous avez vécu et vivez sa vie. Ani aw bɛɛ lajɛlen ye o kow ɲɛnamaya wa aw bɛ ka taa ɲɛfɛ bi fɛnɛ ka a ka ɲɛnamaya kow ye. De ce fait, Ka da o de kɛwale kan. le parti vit aujourd'hui dans chacun de vous Parti ale bɛ ka ɲɛnamaya bi aw bɛɛ kelen kelen de kɔnɔna na. et c'est la raison pour laquelle aujourd'hui comme demain, Ka da o sababuya de kan bi i n'a fɔ sini. nous mettrons tout en œuvre pour que l'Union soudanaise RDA soit et reste notre chair, An na fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan walasa Union Soudanaise RDA a ka se ka kɛ an ka fɛn ye ani a ka to an ka taya kɔnɔ. pour que nous soyons et restions son sang. Walasa an ka se ka mɛn si la an fana ka se ka mɛn sen na. Il ne faut pas se faire d'illusions. An man kan ka an yɛrɛw lafili, an man kan k'an yɛrɛ nɛgɛ. C'est à prendre, nécessairement à prendre, A ka kan ka ta de wa cogo wɛrɛ tɛ a la fo k'a ta. jamais à laisser. Abada a man kan ka bila. L'unité nationale est réalisée à partir d'une organisation populaire, Jamana ka kelenya min sera ka sabati tɔn fɛ tɔn min bɛ jamana kɔnɔdenw tɔgɔ la. du genre de celle que nous a rassemblés, Zanko ni ɲɔgɔnna min ni o de kɛra sababu ye ka an fara ɲɔgɔn kan. est un trésor inestimable O kɔni ye nafolomafɛn belebele de ye min hakan tɛ se ka dɔn. que bien de grands pays n'arrivent pas encore à posséder, Nka jamanaba caman bɛ yen hali bi minnu ma se ka dafa ɲɔgɔnya kɛ. et c'est sûrement parce qu'ils ne sont jamais arrivés à obtenir qu'ils le critiquent, s'ils ne le condamnent tout court. O de siga tɛ a la ka da kan o ma se abada min ye u fɛlaw olu jirali ye ɲɔgɔn na ka o ɲuman ni juguman bɔ ɲɔgɔn na u bɛ o tagabolo min kɔn. Cette attitude traduit
tout simplement de leur part le désespoir de l'instabilité. Odun jugo mi flewe o be fɛn min jira u ta fanfɛla la o ye jigi waro de ye ani basigibaliya. En effet, Ka da o de kan cela est si facile à vérifier o sɛgɛsɛgɛli ka o jate dɔn o ka nɔgɔn kosɛbɛ. qu'il échappe ordinairement à notre attention. Wa laadala ko la o ye fɛn ye fɛn min ni o bɛ tɛmɛ an yɛrɛ ka kɔlɔsili kan. Mais si vous parcouriez la presse internationale, Nka ni aw bɛ diɲɛ selekena ni kunnafoni di sɛbɛnw ani a lakalita yɔrɔw lamɛn, si vous écoutiez les radios, ni aw bɛ rajosow lamɛn, si vous analysiez les divers commentaires concernant ni aw bɛ ɲɛfɔliw caman camanw lamɛn minnu bɛ tali kɛ soit la vie quotidienne de certaines grandes nations contemporaines, mun bɛ tali kɛ jamanaba dɔw ka ɲɛnamaya la min bɛ nin wagati ninnu kofɔ, soit les événements qui mobilisent brusquement leur opinion publique en des circonstances déterminées, kɛwale minnu ni olu de bɛ kɛ sababu ye ka u ka jamana kɔnɔdenw la girin k'u lajɔ u sen kan, lahalaya dɔw la minnu ni perepere-latigɛlen don. vous vous apercevriez bien vite que l'unité nationale, Aw bɛna a ye ka a ɲɛ k'a fɔ ko jamana ka kelenya, surtout lorsqu'elle se réalise autour d'une idéologie politique clairement définie, zanko ni a kɛra k'a fɔ ko o bɛ waleya kuntilennaw olu kɔnɔna na kuntilenna minnu bɛ yen politigiko nasira fɛ ni olu perepere-latigɛlen don. est la plus grande victoire qu'une société peut remporter O de ye sebayaba ye, sebayaba min ni sigida walima jamana bɛ se ka min sɔrɔ dans l'exercice de sa souveraineté, u ka yɛrɛ kuntigiya waleyali sira fɛ dans sa marche vers le progrès. ani a ka taama kɔnɔna na ka a ɲɛsin yiriwali ma. Nous ne répéterons jamais assez. An tɛna na sɛgɛn nin fɔli la Il faut saluer l'unité nationale au Mali. ko foli ka kan ka kɛ ka a ɲɛsin jamana ka kelenya ma Mali la, Il faut rendre hommage à son artisan incontesté, ko bonyamasegin ka kan ka kɛ ladilanbaga ye sɔsɔli tɛ min ka kɛwalew la qui est l'Union soudanaise RDA. ni o ye Union Soudanaise RDA ye, Qu'il faut défendre notre parti ko an ka parti ka kan ka lafasa ka kan ka makanga pour tout ce qu'il a fait k'a sababu kɛ a ka kɛlenw bɛɛ lajɛlen ye et pour tout ce qu'il est disposé à faire pour que notre pays ani a labɛnnen don ka fɛn fɛn kɛ walasa an ka jamana aille toujours de l'avant tuma bɛɛ a ka se ka taa ɲɛfɛ vers le bien-être de tout le peuple exclusivement. walasa min ye jamana kɔnɔdenw olu dɔrɔn ye olu bɛ se ka lafiya sɔrɔ u bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ cogo min na. Chacun de vous se demande sans doute pourquoi, toutes les semaines, Aw bɛɛ kelen kelen bɛ aw yɛrɛ ɲininka mun kelen pe de kama dɔgɔkun o dɔgɔkun il y a un renversement spectaculaire de la situation générale. bakurubaya la firili o bɛ kɛ ka a ɲɛsin lahalaya dɔ ma, Par exemple, au Chili ou ailleurs, misali la i n'a fɔ Sili walima fan wɛrɛw fɛ. chacun de vous s'interroge certainement Aw bɛɛ kelen kelen bɛ aw yɛrɛ ɲininka siga tɛ a la sur les raisons qui sont à la base des violentes manifestations opposant en ce moment les Dominicains ou Haïtiens mun kelen pe de kama jama bɛ dantɛmɛ wulikajɔw kɛ ka kari ɲɔgɔnnaw k'olu kɛ min bɛ Dominiki jamana mɔgɔw ani Haïti jamana mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. les péronistes ou antipéronistes en Argentine, Argentine jamana kan mɔgɔ minnu ni olu tɛ kan kelen fɔ ni olu bɛ kun kari ɲɔgɔn na, les militaires ou civils dans plusieurs pays, sɔrdasiw ani mɔgɔ gansanw jamana caman kan etc., etc. o n'a ɲɔgɔnna caman. Chacun de vous se demande pourquoi, dans de nombreux pays Aw bɛɛ bɛ aw yɛrɛ ɲininka mun kelen pe de kama jamana caman kan modernes et grands d'Europe ou d'Amérique, jamanaba minnu n'olu ye jamana yiriwalenw ye l'Amérique jamana kan walima Europe gun kan plutôt que dans d'autres pays qui leur sont cependant voisins, ka tɛmɛ jamanaw ka jamana minnu yɛrɛ ni olu gulonnen don ni jamanaba ninnu na. des problèmes jaillissent tous les jours, Mun kelen pe de kama don o don gwɛlɛyaw bɛ ka poyi o jamana ninnu kan paralysant les activités nationales, n'o bɛ ka sababu ye ka dankarili kɛ jamana yɛrɛ ka baara la k'a bɛɛ luso lasa, compromettant sans cesse les acquisitions du passé, ni o bɛ kɛ sababu ye ka dankarili yɛrɛ fɛnɛ kɛ baara minnu ni olu sigira sen kan don tɛmɛnenw na, et les projets d'avenir. wa min ye baara kɛtaw yɛrɛ fɛnɛ ye don nataw kɔnɔna na a bɛ kɛ sababu ye ka dankari kɛ o bɛɛ la. Divisant les couches du peuple A bɛ kɛ sababu ye jamana kɔnɔdenw ka bolofaraw farafara ka bɔ ɲɔgɔn na, en pour ou contre ceci ou cela, k'a tila yan fɛ ni ka tila ka a tila yan yɛrɛ fɛnɛ fɛ, les conduisant à des règlements fratricides. wa n'o bɛ kɛ sababu ye ka badenya tajuru siraliw lawuli mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Chacun de vous se demande pour quelle raison des crises éclatent par-ci par-là. Aw bɛɛ kelen kelen bɛ aw yɛrɛ ɲininka sababuya jumɛn kelen pe de la. Feerekew ɲagaminw ani kungow olu bɛ wuli fan bɛɛ lajɛlen fɛ yan fɛ ani yan fɛ, Faisant trembler ou bouleversant les structures économiques, n'a bɛ kɛ sababu ye bolofara fɛn fɛn de bɛ yen n'o bɛ sɔrɔ kofɔ ko olu firi ka yɔrɔ dɔw fɛnɛ bɛ yen ka olu la yɛrɛyɛrɛ, politiques,
sociale. Ani bolo fara munu be no be politique ko ani adamadenya ko fo. Pourquoi aussi des mineurs se mettent en grève? Muna sanumbola obeta grève la ka bara blake. Alors que les enfants peuvent mourir de froid. Kata sura demsanu ere olu be se ka sa ka sababu ke nenei. Pourquoi des dockers font la grève? Mun ko son mo minu ka bara ye ka minen doni kala do baton kono ani ka baton kono minen ka olu labo olu be furuku ke ka bara bla. Jonchant les quais de marchandises diverses et de nombreuses denrées alimentaires. Kata sura miye jago ke minen amena misanu chamai ani dumuni fan chama. Alors que les consommateurs en sont privés, même s'ils ont de l'argent. Kata sura o jago ke minen munu flawi o ko be mwa munu ye olu be bali ala. Hal kata sura warbe ukuna. Camarades, Tamanyogon. tout cela est si facile à comprendre. Nunu bela jele familiali o kanugon. Et les réponses à ces questions sont si simples à trouver. Ani ni nyingali nunu jabi u fana sorali o kanugon. Il s'agit en réalité, dans ce pays, Famin ko do tienere la o jamana nunu kan. du manque de cette unité nationale, O de ka fa ko kelenya ntanya be o jamana ukan. telle que nous l'avons construite chez nous. Ina fo anye afamia chugomina anga jamana kan. Cette unité nationale sans laquelle on ne peut rien. O jamana kelenya mi ni ote antse ka foike. Et que des irresponsables critiquent parce qu'ils sont incapables de la réalité. Ma munu be nyamgola ni olu tese ka u joyoro fa olu be talon ka sababu ke olu be dese ka kelenya walia. Dans ces états victimes de désordres sociaux qui n'ont de ce fait jamais le temps de se penser sérieusement. O jamana nunu kanana miye bisibasa wiye mogoya ni hadamadenya ta fanfe wa ni wakati mata abada ka o bisibasa nunu ka olu laje alaje chugola. Tous les problèmes vitaux de leur évolution. Gɛlɛya minnu be ni olu bɛ tali kɛ u ka adamadenya yɛlɛmɛ bolow la ni o ye gɛlɛyabaw ye minnu dulonnen don ɲɛnamaya la. Il n'existe à vrai dire aucune idéologie collective de l'intérêt national tel que nous le concevons au Mali. K'a fɔ a si la kuntilenna fan si de tɛ yen kuntilenna min ni o bɛ tali kɛ jama yɛrɛ ka hakɛ makarani na i n'a fɔ anw ye a faamuya cogo min na Mali la yan. Tel qu'on le conçoit dans un pays socialiste. I n'a fɔ o bɛ faamu cogo min na jamanaw ka jamana minnu ni olu sinsinnen don sɔrɔ ni fanga forobayali kan. Dans ce pays, o jamana ninnu kanna na. une certaine démocratie veut que chaque individu. Bɛɛ y'a sugu dɔ bɛ yen démocratie sugu dɔ bɛ yen o bɛ a laɲini k'a fɔ ko mɔgɔ kelen o mɔgɔ kelen. Défendre âprement son gain. O ka a ka hakɛ ɲini cogo bɛɛ lajɛlen na ani min ka kan a k'o ɲini. Que chaque groupe d'intérêt lutte à mort contre un groupe similaire. Ko kulu o kulu ni olu ye nafa ɲininaw ye o ka kɛlɛ kɛ fɔ ka a ni to a la ka ɲɛsin kulu ma kulu min ni olu ye kojugukɛla kulubaw ye. Enfin, dans ces états, l'intérêt privé passant avant l'intérêt commun. Laban na sa o jamanaw kan mɔgɔ kelen ka nafa o de bɛ yangan jama yɛrɛ ka nafa sanfɛ. Il en résulte une lutte perpétuelle entre les éléments d'une même société. Wa kɛlɛ banbali o de bɛ wuli o sigida o jamana mɔgɔw olu ni ɲɔgɔn cɛ. Une tension qui s'oppose à tout progrès collectif. Wa min ye fitinɛ ye sa o de bɛ wuli fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka jama yɛrɛ ka ɲɛta k'o don kunpalanna. Un autre exemple illustre ce genre de machine démocratique. Min ɲɛjiralan wɛrɛw fana bɛ yen misali wɛrɛw fana bɛ yen minnu ni o bɛ ɲɛfɔli kɛ ka o ɲɛsin o bɛɛ y'a kɛcogo ma. Cette sorte de liberté démocratique. O kanabila sugu min filɛ o ye min ni o bɛ bɛɛ y'a ko fɔ. Dont nous ne voulons pas au Mali, bien sûr. An tɛ o min ɲɔgɔnna fɛ Mali kɔnɔ siga tɛ a la. En effet, O de la vous êtes-vous jamais demandé, camarades, aw ma aw yɛrɛ ɲininka abada taamaɲɔgɔn pourquoi l'apartheid persiste en Union sud-africaine? mun kelen pe de kama siya woloma o bɛ yen wa min ye faraɲɔgɔnkan kulu ye Afrique du Sud jamana kan o bɛ yen fana. Pourquoi des chiens policiers sont lancés contre les Noirs dans le sud des États-Unis? Mun kelen pe de kama olu minnu ni olu polisilama don olu bɛ su farafinw na l'Amérique jamana oroduguyan fan fɛ bolo fɛ. Malgré la bonne volonté et l'autorité constitutionnelle du gouvernement fédéral. Hali k'a sɔrɔ ko ŋaniya ɲuman olu bɛ fanga tigilamɔgɔw la minnu bɛ sariya sunba ko fɔ faraɲɔgɔnkan jamana in kan. Il ne s'agit point d'être grand théoricien pour répondre à cette question. An mako tɛ a la ko an ka kɛ ɲɛfɔli kɛbaga wanɛw ye walasa ka ni ɲininkali ninnu jaabi. C'est dû uniquement au régime politique. Nin bɛɛ sababuya bɛ bɔ fɛn min na dɔrɔn o ye politiki fanga a kɛcogo ye. Au régime social, au régime culturel. Adamadenya fana labɛnnen bɛ cogo min na ani lɔnnikow fana labɛnnen bɛ cogo min na. Bref, au régime économique.
dakurunya kelen na labɛnw sigilen bɛ sen kan cogo min na sɔrɔ ko nasira fɛ o de don. C'est le régime économique qui a engendré les classes sociales. Sɔrɔ tagabolo min bɛ sen na o de kɛra sababu ye ka na ni adamadenya tilatilali ye ka olu sigi ɲɔgɔn kan k'u danfara. Qui a engendré le colonialisme. Wa o de kɛra sababu ye fɛnɛ ka na ni jɔnya fanga ye. L'impérialisme. Ka na ni wurunɛya fanga ye ni o ye bisili fanga ye. Et le néocolonialisme. Ani jɔnya kɛcogo kura fanga. Qui tous ne sont que des manifestations ou expressions expansionnistes de l'idéologie capitaliste. Olu fɛn filɛ o ye olu bɛɛ lajɛlen ye hakilinaw ani kɛwalew olu carili ye min bɛ bɔ hakilinaw na hakilina minnu ni o bɛ manankunya ka o kofɔ ni o ye capitalisme ye. Des manifestations de l'exploitation de l'homme par l'homme. Ninnu bɛɛ lajɛlen ye hakilinaw ani kɛwalew olu jirali ye min bɛ bɔ adamaden o bisili la a adamaden ɲɔgɔn fɛ adamaden tɔnɔbɔli a adamaden ɲɔgɔn fɛ. D'un peuple par un autre peuple. Kulu dɔ ka kulu dɔ tɔnɔbɔ. Qui ne sont toutes que des conséquences de cette idéologie même. Ninnu bɛɛ lajɛlen ye kɔlɔlɔw ye kɔlɔlɔ minnu ni a bɛ bɔ kuntilennaw olu kɔnɔna na hadamadenya sira fɛ. Qui dans les temps reculés a engendré l'esclavage. O min wagati tɛmɛnenw kɔnɔna na ni o de kɛra sababu ye ka na ni jɔnya ye. Le féodalisme. Laadala kuntigi juguya. Le servage, etc. Bolola mɔgɔya jagoyalama. K'a tɔ fɔ fururu ka taa. Voilà en réalité. A filɛ nin ye sɛbɛ yɛrɛ la. Pourquoi en Afrique du Sud. Mun kelen pe de kama Afrique du Sud jamana kan. Le nègre est toujours considéré comme une bête de somme que l'on fait travailler pour le remplissage. Farafin jatelen tɛ ka kɛ dɔwɛrɛ ye fo ni a kɛra baarakɛminɛ dɔ ye baarakɛminɛ min ni o bɛ ta ka o kɛ ka yɔrɔw ka olu dalafa ka yɔrɔw kundama kɛ kelen ye. Des coffres forts individuels ou appartenant à des consortiums. Bɛɛ n'i ka donda don o yɔrɔw la walima o donda ninnu o kɛrɛnkɛrɛnnen don fana mɔgɔ dɔw ye. Voilà pourquoi au fil des États-Unis. A filɛ nin ye fana l'Amérique gun awroduguyan fanfɛ bolo fɛ. Les nègres sont traités moins que des chiens. Farafinw olu minɛnen bɛ minɛ cogo min na hali olu ka fisa ni olu ye. Par simple réminiscence et réflexe, c'est une minorité de blancs. K'a sababu kɛ hakilila munumununi dɔrɔn ye min bɛ a to k'a fɔ ko min ye farajɛ kulu damadamani ye. Qui ne se consolent pas d'avoir perdu. Olu minnu ni u tɛ u wasa don k'a fɔ ko u kɛra sababu ye. Leurs attributs de la période de la tête des noirs. Ka mangutun ka o sɔrɔ min ni o nana ka na kɛ farafinw olu ka sanni feere wagati la. Qui ont la nostalgie des immenses propriétés terriennes. Wa wagati fana ɲɛnafin bɛ u la wagati minnu ni dugukolo yɔrɔ caman fana tun bɛ u ka taaya kɔnɔ. À grande rentabilité. O dugukolo minnu ni olu sɔrɔ barika ka bon. Ou trimer gratuitement les Africains. O yɔrɔ minnu na ni farafindenw tun bɛ lajaba gansan na. Si ces deux exemples heurtent davantage aujourd'hui notre conscience. N'a sɔrɔ o misali dɔw bɛ yen bi k'a fɔ ko olu bɛ mako ɲɛ an ka gun ye. C'est que nous en faisons malgré nous. Hali k'a sɔrɔ ko an yɛrɛ kɔni seko tɛ an bɛ sɔn olu ma. Et par la force des circonstances historiques. Ani ka kɛɲɛ ni ko minnu ni olu nana ka na kɛ tariku kɔnɔna na n'olu barika bonyana. Une interprétation subjective. An bɛ se ka ɲɛfɔli jɛlen sɔrɔ a ko la. C'est que la conjoncture actuelle veut que cela se passe précisément dans les pays où cohabitent par la force des choses deux ou plusieurs races différentes. Ka d'a ka gɛlɛya min bɛ yen bi o bɛ a fɛ ko o ko ka kɛ jamanaw kan kow yɛrɛ kɛcogo fɛ siyaw bɛ ka ɲɛnamaya min kana na ni o siyaw tɛ kelen ye. Pourtant, o bɛ n'a ta sans perdre la même identité de base, hali ka taa sɔrɔ daminɛ yɛrɛya dafalen o ma tila an na. Ces deux exemples dégainent pour nous moins apparents. Ni misali fila ninnu olu bɛ se ka kɛ misali ye anw bolo minnu tɛ ye ten kosɛbɛ. Lorsqu'ils traduisent des rapports sociaux. Ni u bɛ ɲɛfɔli kɛ ka ɲɛsin adamadenyaw ni ɲɔgɔn cɛ siraw ma. Entre ouvriers et patronat dans les usines d'un pays capitaliste uniracial. Setigiw ani sentanw olu ni ɲɔgɔn cɛ. Iziniw na izini minnu ni o sɔrɔ sigilen don manankunya kan ni o bɛ siya kelen pe ko u ko fɔ. Entre paysans et grands propriétaires terriens d'une même race. Sɛnɛkɛlaw ani dugukolobatigiw olu ni ɲɔgɔn cɛ minnu bɛɛ ye siya kelen ye. Il faut faire attention. Fo an ka an yɛrɛ kɔlɔsi. Car le fond du problème est toujours le même. Ka d'a kan gɛlɛya ninnu bɛɛ lajɛlen sinsinnan ye kelen ye. Demeure toujours lié à l'exploitation de l'homme par l'homme. A bɛɛ lajɛlen gulonnen don adamaden kɛli k'i adamaden ɲɔgɔn tɔnɔbɔ la. Qui est le trait le plus saillant de l'état capitaliste. O de ye manankunya yɛrɛ sinsinnan ye a dili donnen bɛ fɛn min kan o de y'o ye. Certains d'entre nous se demandent peut-être pourquoi. Mɔgɔ dɔw bɛ anw cɛla minnu bɛ u yɛrɛ ɲininka kun jumɛn na. Pour quelle raison j'ai énuméré ces exemples. Mun kelen pe de kama n da sera nin misali ninnu ma. Je répondrai que je veux tout simplement souligner énergiquement. N b'a fɛ de ka a fɔ ka sinsin kɛ a kan kosɛbɛ dɔrɔn ko. L'option que nous avons faite. An ye jɔse min ta. Lors de notre congrès historique de 1930. An ka kunnajɛba min donna tariku kɔnɔna na ni o ye kɔngɛrɛ ye n'o kɛra ka bɛn ni san 1960 ye. Et que nous avons réaffirmé. An ye o min sɛmɛntiya.
plus énergiquement encore ni fanga ni galabu ye kokura au cours des travaux du séminaire et du congrès de septembre 1962. Ni o kɛra an ka ɲɔgɔn lajɛrɛ baaraw olu senfɛ ani kunnaja min ni o kɛra n'o ye kɔngɛrɛ ye ka bɛn ni san 1962 ye. Il y a encore d'autres raisons. Sababuya wɛrɛw fana bɛ yen. De nombreuses autres raisons que je ne pourrais toutes vous citer aujourd'hui. A sababuyaw ka ca n da tɛna se olu bɛɛ lajɛlen ma k'o ɲɛfɔ aw ɲɛna bi. Il en existe cependant une qui domine. Nga o n'a ta o ta kelen kɔni bɛ yen o nafa ka bon kosɛbɛ. C'est à partir du dernier congrès. An ka kunnajɛ laban n'o ye kɔngɛrɛ laban o senfɛ. Nous nous sommes engagés solennellement dans la voie de la construction socialiste. An ye a latigɛ kɛnɛ kan bɛɛ lajɛlen ɲɛna k'a fɔ ko an na sɔrɔ ani fanga forobayali sira an na o dilan. Cette prise de position constitue pour nous O jɔse min filɛ o ye an ta fan fɛ o ye fɛn min ye. à la fois un symbole de courage O ye dusu yɛrɛ o taamasiyɛn de ye. et un serment de respecter désormais, plus que de par le passé, la flamme qui a donné naissance à l'Union nationale RDA. O de ye k'a fɔ ko ka a daminɛ bila sa fɔ ka taa se wagati min ma ka tɛmɛ hali don tɛmɛnen yɛrɛ kan ko an cɛsirilen na to taa min ni o de kɛra Union Soudanaise RDA bangeni ye sababu ye an cɛsirilen na to ko o sababu lafasa. Je me permets de vous rappeler que le président Konaté, N bɛ aw hakili lajigi k'a fɔ ko an ka ɲɛmɔgɔw ni o ye Konatew ye Modibo Keïta et plusieurs de leurs compagnons, ani Modibo Keita ka fara a taamaɲɔgɔnw caman kan. au moment qu'ils fondaient notre parti, on dit Tuma min na n'u bɛ an ka parti ni ladan k'a sigi sen kan u y'a fɔ ko si notre parti, ni an ka parti conçu par le peuple et pour le peuple, o min dilanna jamana kɔnɔdenw olu fɛ a dilanna jamana kɔnɔdenw ye fana doit faire le bonheur du peuple. o ka kan ka kɛ jamana kɔnɔdenw ka hɛrɛ sababu ye. Nous lui souhaitons la victoire. An bɛ a deli ko a ka sebaya sɔrɔ a ka sabati. Si au contraire, Nka ni a ma kɛ ten notre mission doit dévier de sa véritable vocation, ni an ka ci ka kan ka bɔ a sigikun o kan n'a ka kan ka a sigikun majɛ et s'opposer ainsi aux intérêts du peuple, wa ni a ka kan fana ka jamana kɔnɔdenw ka hakɛ fana ka o de kɛlɛ ka o bali. nous souhaitons alors d'être confondus par le peuple et devant le peuple. O la an bɛ a ɲini o la sa ko an ka dɛsɛ jamana kɔnɔdenw olu ɲɛkɔrɔ an ka dɛsɛ fɛnɛ jamana kɔnɔdenw ye. Ce serment capital, O kalikan belebele min filɛ o ye beaucoup d'entre nous l'ont prononcé il y a longtemps. an caman bɛ yen an ye o fɔ an da la a mɛnna. Plusieurs parmi nous y pensent et y penseront jusqu'à leur dernier souffle. An caman bɛ yen olu bɛ ka miiri o la wa u na miiri nin na fɔ ka taa se u ninakili laban ma. Les uns y penseront moins Dɔw bɛ yen olu tɛna na miiri a la ten. et d'autres n'y pensent plus du tout. Dɔw yɛrɛ bɛ yen olu yɛrɛ tɛ ka miiri o la fiye fiyewu. Il vaut mieux constater ce fait et le dire plutôt que de ne pas le dire, An ka kan ka o ko kɔlɔsi ka o fɔ o ka fisa ni a fɔbaliya ye. car ce serait rendre un mauvais service au pays. Ka d'a kan o na kɛ baara jugu ye an na min kɛ jamana ye. Nous affirmons que par ce serment, An b'a fɔ k'a pereperelatigɛ nin kalikan fɛ nin layidu fɛ. l'Union soudanaise RDA est devenue pour la plupart d'entre nous une religion. Union Soudanaise RDA an caman ta fan fɛ a labanna bi ka kɛ diinɛ ye an bolo. Hier, nous avons été des prosélytes de cette religion. Kunu ni an kɛra o diinɛ yɛrɛ a ɲɛfɔbagaw ye a mantonw ye. Aujourd'hui, que notre parti Bi an ka parti s'est engagé dans la voie de la construction socialiste. ale ye layidu ta ka sira ta sira min ni o bɛ sɔrɔ ni fanga forobayali dilanni kofɔ. Qui demande plus de précision. O min ni o bɛ pereperelatigɛ caman de ɲini. Cette religion doit donc gagner, elle aussi, en précision, O diinɛ o fana ka kan ka taa ɲɛfɛ ni pereperelatigɛ ye. en pureté, en efficacité, A ka kan ka taa ɲɛfɛ ni jɛlenya ye ni kologɛlɛyali ye. pour avoir été davantage enrichi par l'adoption du socialisme. Ka a sababu kɛ dɔ farala a kan ni sɔrɔ ani fanga forobayali o tali ye. Hier, nous avions juré de faire le bonheur du peuple en dégageant une foi. Kunu an ye an kali ko jamana kɔnɔdenw ka hɛrɛ ye min ye ko an n'aw sabati. Ka limaniya dɔ k'o da kɛnɛ kan. Aujourd'hui, pour soutenir cette foi, Bi walasa ka o limaniya o ko o senkɔrɔma tintin. nous avons trouvé des moyens. An ye fɛɛrɛw sɔrɔ. Que nous reste-t-il à faire? An tɔ tora mun ye ka o kɛ. C'est d'appliquer ces moyens sans hésitation O de o fɛɛrɛ ninnu ka olu bila baara la ka taa sɔrɔ a ma sigasiga. sur la base de la foi dégagée. Ka o bila sira ka sira min ni o bɛ limaniya lankɛnɛmayalen kofɔ. Or, K'a sɔrɔ c'est sûrement la tâche la plus difficile.
o de ye baara ye baara min ni o ka gɛlɛn ka tɛmɛ baara tɔw bɛɛ kan. Dans l'accomplissement de laquelle o min dafali sen fɛ nous nous heurterons à des obstacles an na gɛlɛya dɔw sɔrɔ tels qu'on n'en avait jamais rencontrés auparavant. an ma deli ka minnu yɛrɛ ɲɔgɔnna ye kabini fɔlɔfɔlɔ la. Pourquoi? mun na? Parce qu'il s'agit de faire le bonheur à tous. ka daa kan fɛn min laɲininen don o de ye ka bɛɛ lajɛlen ka hɛrɛ k'o sabati. Sachez que depuis longtemps, aw k'a dɔn ko kabini wagati jan l'humanité affronte cette cas min ye hadamadenya ye ale ni gɛlɛyaw bɛ ɲɔgɔn na. qu'elle s'est toujours proposé de réaliser. a ye a ɲini tuma bɛɛ lajɛlen na ka minnu waleya. Mais il a été démontré nga a jirala ko qu'il ne s'agit pas toujours de vouloir, fɛn min ko don tuma bɛɛ lajɛlen na o tɛ dɔrɔn k'a fɔ ko n b'a fɛ qu'il faut se décider à pouvoir. nka fo i yɛrɛ k'a latigɛ i ka a se sɔrɔ. Ici, pouvoir veut dire agir avec les moyens en main. ni dun ko k'a fɔ ko i ka se fo o k'a sɔrɔ fɛnɛ se o cogoɲaw olu ka k'i bolo. Les religions disent dinaw olu b'a fɔ ko que dans le paradis, il n'y aura pas de classe sociale, ko alijinɛ kɔnɔna na bolofaraw tɛna na sɔrɔ ye hadamadenya ta fan fɛ. qu'il n'y aura ni riche ni pauvre, ko fantan tɛna na kɛ ye faama tɛna na kɛ ye. ni puissant ni faible, ko keguman tɛna kɛ ye naloma tɛna kɛ ye. ni blanc ni noir, ko fiman tɛna na kɛ ye jɛman tɛna na kɛ ye. ni rouge ni jaune, ko bileman tɛna kɛ ye nɛrɛmugulama tɛna kɛ ye. que tout le monde vivra dans l'égalité absolue. ko bɛɛ lajɛlen na ɲɛnamaya damakɛɲɛ dafalen kɔnɔna na. Les religions disent que pour aller au paradis, dinaw b'a fɔ ko walisa ka taa alijinɛ kɔnɔna na il faut être convaincu de cela ko fo o de ka danganiya i kɔnɔ fo de ka jɛya i ma et lutter pendant qu'on vit sur terre ani ka cɛsiri kɛ ka taa sɔrɔ i bɛ dugukolo kan fɔlɔ pour établir la justice et la faire respecter. walisa ka tilennenya ka o sigi sen kan ani ka tilennenya fɛnɛ labato. Elle condamne toutes, sans exception, l'arrogance de l'opulence, a dinɛ ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ kɔni kɛ ka se a danna ka ɲɛsin yɛrɛ bonya yɛrɛrɔbaya ani bannaya ma pendant qu'il existe des hommes sans ressources. ka taa sɔrɔ mɔgɔ tɔw bɛ yen se tɛ minnu ye. Elle condamne toute l'injustice, l'iniquité, a dinaw bɛɛ lajɛlen bɛ kɔni kɛ ka a ɲɛsin hakɛ kow ma damakɛɲɛbaliya kow ma. elle promeut toute la solidarité, dinaw bɛɛ lajɛlen ye fɛn min laɲini o ye ɲɔgɔn dɛmɛ ye l'harmonie en tout. ani bɛrɛbɛnni fɛn bɛɛ la. Mais alors, o la sa dun pourquoi les idéologies politiques et économiques mun kelen pe de kama hakilina minnu bɛ yen n'olu bɛ tali kɛ sɔrɔko ni politigiko la qui veulent donner un avant-goût du paradis sur terre, olu minnu ni olu b'a fɛ ka alijina nɛnɛni ka o di mɔgɔw ma dugukolo kan ce paradis qui est la récompense des hommes justes et honnêtes, alijina min ni o ye mɔgɔ tilennenw ani mɔgɔ ladiriw olu sara ye sont-elles sournoisement combattues, mun kelen pe de kama kɛlɛ bɛ taa k'olu sɛgɛrɛ décriées par les hommes. ni olu kow bɛ fɔ fan bɛɛ fɛ. C'est-à-dire que ceux qui veulent le paradis pour tous les honnêtes et laborieux hommes yala o kɔrɔ ye k'a fɔ ko minnu ni olu bɛ arijinɛ kanu mɔgɔ tilennenw bɛɛ lajɛlen ye ani mɔgɔ jijalenw bɛɛ lajɛlen ye sans distinction sont du coup les ennemis de Dieu. yala olu bɛɛ lajɛlen ye ala juguw ye wa. En tout cas, ce serait vraiment paradoxal nga o kɔni a mana bɔ da o da fɛ o n'a kɛ ɲɔgɔn samasama kuma ye ɲɔgɔn samasama ko ye et il y aurait de quoi ne plus comprendre rien à rien. wa o la sa mɔgɔ min n'i kɔni t'a fɛ ka foyi faamuya o la o tɛna na foyi sɔrɔ fana. Mais nous savons que par-dessus tout cela plane l'ombre de l'égoïsme de l'homme. nga an b'a dɔn ko ka tɛmɛ o bɛɛ kan fɛn caman de bɛ bange adamaden ani a ka ɲɛngoya furancɛ la Qui est la foi, o ye limaniya ye l'idéologie du capitalisme, ani manankunya kuntilennaw c'est-à-dire l'exploitation de l'homme par l'homme. ani mɔgɔ kɛlen ka mɔgɔ ɲɔgɔn tɔnɔ bɔ. L'Union soudanaise, depuis sa naissance, est adversaire d'une telle idéologie. union sudanaise kabini a bangena nin n'a ɲɔgɔnna hakilinaw ale b'olu de kɛlɛ la C'est cela qui lui a valu des adversaires. o de kɛra sababu ye juguw yera a la. Et aujourd'hui qu'elle remporte sa propre idéologie, bi ani a ka kuntilenna nafaw de bɛ ɲɔgɔn na. le progrès social par son option socialiste, taaɲɛ adamadenya sira fɛ ka o sanga sɔrɔ ni fanga forobayali ma elle fait encore créer davantage d'adversaires. wa o kɛra sababu ye hali bi ka dɔ fara juguw kan Même si ces adversaires ne se trouvent pas près de nous. hali n'a sɔrɔ k'a fɔ ko o jugu ninnu ko olu man surun an na Mais nous disons clairement et nettement nga an b'a fɔ ka a jɛya k'a fɔ k'a dafa à ces éventuels adversaires a jugu nataw olu ɲɛna qu'ils s'useront vainement contre le socialisme, ko o bena ka na kɛlɛ kɛ ɲɛ bɛɛ ma ka ɲɛsin sɔrɔ ni fanga forobayali ma surtout lorsqu'un parti tel que l'Union soudanaise s'attelle à le construire. zanko n'a sɔrɔ ko parti b i n'a fɔ union sudanaise o bɛ ka a ɲini cogo min na ka sɔrɔ ni fanga forobayali dilan. Hier, nous avions la foi. kunu limaniya kun bɛ an fɛ Nous avons fait notre chemin.
Anye anga sira dilan, anya anga sira ta. Aujourd'hui, nous avons à la fois la foi et les moyens. Bi limaniya be ambolo wa chogonya ufene be ambolo. Nous élargirons le chemin parcouru. Anye sira min tagama ana u fere kata fe. Nous continuerons le socialisme que veut notre peuple. Ana soro ani fanga forobali ano dilan. O mi ni o kanunen do anga jamana kono denw olu fe. En écrasant les ennemis de notre peuple. Anga jamana kono denw jugu ana u chongo an sengoro. Qu'ils prennent garde. Ko uka u janto u yere la. Ceux-là qui sont toujours enclins à confondre les choses. Ma munu be ni olu bena a ɲinin ka ko bilisa ku do ɲɔgɔn na. Ceux-là qui croient qu'il suffit de chanter n'importe quoi pour être acclamé. Munu ni olu be a miiri k'a fɔ ko i dan ye ko ka kuma dɔ fɔ ten dɔrɔn walisa ka tɛgɛrɛ fɔ i kunna. Camarades, la direction de l'Union sud-est sait combien les militants du Masina apprécient à sa juste valeur le contenu du socialisme. Union soudanaise a ɲɛmɔgɔya so fo kana se Masina o tɔndenw ma olu bɛ nisɔndiya yira ka a ɲɛsin fɛn min bɛ sɔrɔ ni fanga forobayali kɔnɔna na. Car vous savez fort bien ce que notre parti a pu faire. Ka d'a kan aw b'a dɔn ka a jɛya an ka parti sera ka min kɛ. Particulièrement dans votre région où régnait un féodalisme de la pire espèce. Kɛrɛnkɛrɛnnenya na aw ka kafobolo in kɔnɔna na aw ka mara kɔnɔna na ladala kuntigiya jugu min ɲɔgɔnma ye ni o tun bɛ senna aw fɛ yan. Où l'exploitation de l'homme par l'homme trouvait sa plus haute expression. Adamaden o tɔnɔbɔli a adamaden ɲɔgɔn fɛ o kun bɛ a tan ni fila fili bɛɛ la. Ce qui est certain. Min kɔni jɛlen don. C'est que les Maliens de votre région. O ye nin ye ko malika minnu bɛ aw ka mara kɔnɔna na. Ne regretteront jamais d'avoir été débarrassés du carcan qui était placé ici à leur cou. Olu kɔni tɛna na nimisa abada o bɔli la tɔɔrɔ jugu min ni o talen kun do ko da u kan u ka sigida kɔnɔna na. D'avoir été débarrassés de la disqualification cultivité ici. Ko u hɔrɔnyana ka bɔ kɛrɛfɛdɛn min ni o dalen kun do u kan ɲa. Il n'est pas question que ce triste passé puisse revenir dans le Masina. A kuma t'a la k'a fɔ ko waleya cɛjugu kɔrɔ minnu ni olu kun bɛ kɛ don tɛmɛnenw kɔnɔna na k'olu ka segin ka na Masina kɔnɔna na tuguni. Que ne le disons pas, car le peuple dispose désormais. Ko mɔgɔw kana u yɛrɛ lafili kamasɔrɔ fɛn min bɛ jamana kɔnɔdenw bolo sa don nataw la. De la force de l'Union sud-est. O ye Union soudanaise ale fanga ye. Son arme populaire et démocratique. O ye a ka minɛn ye minɛn min bɛ jamana kɔnɔdenw tɔgɔla ka ɲɛsin bɛɛ ma. Grâce à laquelle il est en mesure de dissuader n'importe quel individu ou groupe d'individus. O minɛn min sababu la lasirani bɛ se ka ta ka a ɲɛsin mɔgɔ kelen ma walima jamakulu dɔ ma. Camarades, une conférence de section n'est pas, il ne doit pas être nécessairement une tribune. Tɔn sigida ka lajɛ o man kan kɔni abada ka kɛ kɛnɛ ye kɛnɛ min. Où l'on vient s'adresser des éloges. Ni aw bɛna ka na tanuni kumaw fɔ ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma. Des congratulations. Ka barikadalikanw ka olu fɔ ɲɔgɔn ye. Toujours des éloges et des congratulations. Tuma bɛɛ lajɛlen na tanuni kumaw ani barikadali kumaw. En tout cas. Nka a mana bɔ da o da fɛ. Ce n'est pas une pratique courante dans les partis d'avant-garde. Olu tɛ kɛwalew ye minnu bɛ kɛ ka caya partiw olu fɛ parti minnu ni olu bɛ wulikajɔ kofɔ jamana kɔnɔdenw ye. Sinon, il risquerait de tomber dans le conformisme. N'o tɛ an taabolo na kɛ kow kɛli ye ladalako la. Dans la démobilisation, dans un vulgaire processus d'étouffement de leur enthousiasme créateur. Wa a bɛ kɛ sababu ye fana ɲaga min bɛ jamana kɔnɔdenw na n'o ye kow bɛɛ lajɛlen de ladan ni ka o ɲagaw fana k'o sila sa. Nous sommes ici aujourd'hui pour travailler, pour bien faire. An nana bi de ka baara kɛ ka a kɛ k'a ɲɛ. Pour faire mieux qu'on a pu faire ici. Walisa ka a kɛ k'a ɲɛ ka tɛmɛ don tɛmɛnenw ta kan. La ligne du tout parti qui se respecte est une progression constante. Kɛlɛ min ni o bɛ kɛ tɔn o tɔn fɛ tɔn min ni a b'a yɛrɛ bonya o ye ɲɛtali de ye tuma bɛɛ lajɛlen na. Le meilleur militant, c'est celui-là qui, après chaque journée, se dit j'ai encore beaucoup à faire. Tɔnden ɲuman o ye tɔnden ye tɔnden min tile o tile mana bi min bɛ a fɔ k'a fɔ ko hali bi ko ale ka kɛta ka ca. Car camarades, ka d'a kan tamaɲɔgɔnw. On ne fera jamais assez pour assurer le bonheur du peuple. An tɛna na wasa kow kɔni olu kɛli la abada walisa jamana kɔnɔdenw ka hɛrɛ k'o k'u ye. Voilà la vérité. Tiɲɛ ye nin de ye. Évidemment, a jɛlen don. Elle ne peut être une vérité pour tous ceux qui pensent seulement à leurs propres intérêts. Nka a tɛ se ka kɛ tiɲɛ ye mɔgɔw olu ta fan fɛ mɔgɔ minnu ni olu tɛ miiri dɔwɛrɛ la fo u yɛrɛ kun ka nafa. Pour ceux qui cliquent dans l'opportunisme. Mɔgɔ minnu ni olu bɛ ka ɲɛnamaya yɛrɛta ɲini kɔnɔna na.
pour ceux qui se contentent de parler du socialisme sans en être convaincus. Mamunu n'olubi wasado soroni fanga forobayali folila katasro amajeya ukono. Ceux-là sont aujourd'hui nos plus terribles adversaires. Okoni oye anjugu de jugumi ni akajugu kosebe. Nous les craignons cependant pas. Olomunu ta fanfe antana tamakia. Pas plus que nous n'avons craint hier ni les fautes du colonialisme, ni les bassesses de leur valet. Kadaka hali kunu amasran jonya tigila mogonye. Fokana se hali ulure de memba unu nyogona uma. Aujourd'hui, le peuple du Mali a multiplié sa force. Bi Mali jamana kono donye dofara ufangaka. Parce qu'il milite au sein d'un parti populaire démocratique. Kadaka ubeka tonde nyake uka parti kona na mie utaye mimbe beya kufo. Parce qu'il a opté pour le socialisme. Kamasoro aye alatike kasoroni fanga furubayali sirata. Notre tâche reste désormais à découvrir et à dénoncer les faux socialistes. Anga bara e mie dona ta ukonona. Ode ka mugau kufo aninka mugau don mugamunu nolube uyere ke soroni fanga furubayali ke bagawiye katasoro utoi. Nous devons entreprendre dès maintenant cette tâche. Anka ulika jo ka odabo kabini sisa. Car nous sommes au départ. Kamasoro ambe damine de la. Et généralement, le départ conditionne la réussite. Kadaka ko damine asabatili dlonembo de la. Notre chance, c'est que les faux idéaux Garsega mimbe ana ode ka fo ko mamunu ni ulube ngalonka. Ne peuvent pas être nombreux en raison même des structures économiques et sociales du pays. Olu te se ka chaya ka sababu ke bolo fara munu ni ulube soro ku fo nulube jamana kono. Chez nous, il est certain qu'il y a beaucoup plus de gens qui veulent le bien de tous Mogaw de kacha munu ni ulube bela jelenka herafe. Que d'individus orientés vers la défense de leurs intérêts particuliers. Kateme mogaw ka mogamunu ni ulunya sinendung uyira kunka nafa udroma. Ce qui importe, min nafa ka bu. c'est de défendre efficacement la volonté générale. Ode ka se ka furuba jama ka ngania yimi furuba jama be femi fe ka ulafasa. La volonté générale est indescriptible. Furuba jama sako yimi ode lakikai. Nikni baro otaku folloye moadu gologo ale tali min kɛ masina ka bɛn ni san 1960 o dabata kalo n'o ye san kalo 5 tile 20 ye fɛn min fɔra yen o baro kun fɔlɔ o de kun ye nin ye ka baro in lase aw ma baara bokom aw k'an bɛn sɔni tako 2nan kɛnɛ kan.